Aw ni yanma ne ni maanaw bita ye publicité dɔɔni ni an balimamuso dɔ de ka minɛw ye ale cɛsirilen don min na kosɛbɛ waasa an farafinmusow an k'an farikolo to a cogoya la. Minɛn fɛn o fɛn b'a bolo diɲɛden na n'a sɔrɔla ko produit de kɛlen don k'i farikolo jeni walima e yɛrɛ de b'a fɛ ka produit bila nka i b'a fɛ i tɛ ka segin a nɔ na joona mami bɔlen don i la o. Tɛgɛkala ani bolokala olu bɛɛ kalankalalen don tulobilenkan na n'an b'a fɔ a ma ko kɛnto. O fura caman b'a fɛ yen nɔ kunsigi bɔtulu ka se safinɛw ma ani wusula yɛrɛ o bɛɛ dɔ b'a fɛ yen nɔ. Fɛn o fɛn ye farikoloko ta fanfɛla ye k'a daminɛ kunsigi fo an senkɔniden a caman feereta bɛ sɔrɔ Fatu Biju fɛ yen nɔ. A ka nɛgɛjuru sira 7 8 4 4 9 5 9 6. U sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako Tomikɔrɔbugu. N'i ye nɛgɛjuru sira in kɔnkɔ u b'i jaabi cogo ɲuman na. A ka kɔnti fana bɛ Facebook sanfɛla la wa a bɛ sɔrɔ TikTok in fana sanfɛla la dɔwɛrɛ tɛ Fatu Biju kɔ walima Madame Cheick sabula kɔnti 2 de b'a bolo o yɔrɔ fana na. Fatu Biju ale de nana anw fimani kale sankɔrɔta.